daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugulatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka sigi i taya la minisiri min bɛ jamana siraba tagasegin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye nɛnɛ ye tubabukalo ale tile 13 ye bi ye n'o ye juillet kalo ye san 2026 an bɛ o kɔnɔna na sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna taa n'an ye Agel Ok wolomasiri tabaw ye wulikajɔ min kɛ ye ANEFIS kɔnɔna na halisa mɔmɔliw bɛ sen na Bamanchɔri ni wale kabaw taara ka minɛn minnu to a dɔw bɛ ka tɔmɔ hali bi Tɔnbɔkutu zandarmu olu ye ɲɛjɔyɔrɔ kura sɔrɔ n'o y'u ka défilé-kɛyɔrɔba ye an'u ka kan kɔnɔna baara dɔw kɛra o la an na taa Tɔnbɔkutukaw fɛ yen fanfare nationale n'o ye jeune fanfare ye olu fana kalansen sigira olu fana kunna AES wolomasiri tabaw ye sɛbɛn sɔrɔ sa sɛbɛn b'u yamaruya sariya ko ta nasira fɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ baara in kɛra Burukinakaw fɛ yen o waati kelen na farafinna kɛnɛyatɔma jɛkulu ɲɛma n'o ye commission président ye ale bɛ taama la Mali kɔnɔna na yan kunun sɔrɔ 13e arrondissement polisiw tun bɛ baara belebeleba la baara in kɔni a kun cɛra nka a ko ma nɔgɔya kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma an na dɔ fɔ a la sani an yɛrɛ ka tila ka se yen k'an bolo da a ko bɛɛ lajɛlen kisɛ ka fala ye maa kɔni sara a ko la nka an ka maaw Ɲagate ani Jara ka maaw Moroka u ye baaraba kɛ kununko dɛ belebele yɛrɛ fala ye kɛlɛya ma ɲi dɛ kɛlɛya ma ɲi kɛlɛya ko don
muso tɛ se o dusu kɔrɔ sisan e ko muso fa ma ban a ma kɛ cɛ fa ye sisan sa fala ye nin de a siɲɛ sabanan ye an bɔra mun kalama an ka marabolo kɔnɔna na kamalennin min bɛ yen ni ale bɛɛ da baki la ɲinan fala ye gunamuka don donbolow kɛra ye jamana ɲɛmaaw sera a ma u ka so ka waleɲuman dɔn k'a ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'o ye an ka petini ye n'o ye ɲan ye ale fana a ye bolofara fara min ye kunnafonidi baara ka fala ye jago boulangerie ale ni restaurant ɲumanw kayikaw fɛ yen a y'olu sigi sen kan an na dɔ fɔ o fana na min ye kɛrisiɲanikaw dusu kasilen han u ka jibondon bɛ dilan ni pano min ye dɔ fana taara ala minɛ k'o bɛɛ suwa wulikajɔw bɛ sen na sifinnakaw fɛ yoroso sanji ye nali min kɛ nin fala ye a diyar'olu ye kosɛbɛ sabula jitɔ yɔrɔ dɔw fara yaasa nakɔ misɛnninw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ni tiga ni sɔw ka se ka olu ko ka ji kɛ olu kɔrɔ komi olu wuli ka teli o baaraw bɛ sen na yen marabolo kɔnɔna na jelikaw fana fɛ yen wolomasiri tabo ye takari forobamugu la n'ala sɔnna a ma nin y'an ka kibaruya la belebelebaw ye Seku Tayiru Ayidara k'an b'a fo ka waleɲuman dɔn Tubakurakaw fɛ yen Seru Sako monsieur le maire Jalafarakaw ka maire Sajola Barala k'a fana fo Siriman Bacili k'a fana fɔ min ye Mane Saga an bɛ Mane Saga fo yan ale tun bɛ sigida 4 na a tɔgɔ ye di délégation spéciale tɛ yan ale tun y'o maire ye sigida 4 nan kɔnɔna na nin waati na olu ka baara banna pewu monsieur le ministre le jeune Thierno Umar Asidjalo k'a fana fo sɔgɔmada in na yan an tɛ ɲinɛ min ye Bayiba kɔ mairie de district kɔnɔna na ka taa se Sori Kɛmɛsoma Amadu Gasama ani an yɛrɛ ka musokɔrɔba n'o ye Jaba Siribe tanti Jaba k'an b'a fo Salilakaw ka sigi la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen falaye an ka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ Banankɔrɔ Kulubali ala y'a ka kalifa minɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya san o san falaye cɛkɔrɔba bɛ sɔ bɔrɔ kelen bila ka na di ne ma an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya Bala Yɔrɔjan k'ale fana fɔ Wolosobugukaw fɛ donsoba den don k'alisa k'u ni cɛsiri ni an don kan ye sɔgɔma in na falaye ko san dɔ la Musa Tarawele a tun b'a ka marabolo taama na a taara Kucalakaw fɛ yen n y'a dɔn a ye ekɔli karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ekɔli karamɔgɔ dɔ o ka kuma fɔtɔ o ko basa bɛ min sɛ fɛ Musa y'a ɲininka ko jɔn ye basa ye ko ale ko jɔn ye sɛ ye k'ale yɛrɛ kɛ o ekɔli karamɔgɔ in tilalen kuma na k'a ye 5 don fiyɛ na ka taa falaye o de la ko ni bɛ fɛn o fɛn fɔ i k'a fɔ k'a bɛɛ bɛrɛla i k'i hakili to a fɔcogo n'a fɔkan na nka bi bɔlɔlɔ ye o bɛɛ tiɲɛ falaye i b'a bila minɛn min kɔnɔ o b'a ta ka bɔ o kɔnɔ caw ka taa hakilina ni miirina wɛrɛ d'a ma walima k'i yɛrɛ kumakan ta k'a yɛlɛma k'a kɛ ko ye f'a bɛ kungo si ma i sigilen o la sa sɔgɔma in na an b'a fɔ an dɔgɔninw n'an baarakɛɲɔgɔnw ye an k'an hakili to an yɛrɛ la janto yɛrɛ la kɔrɔcogo cɛ ka ɲi kosɛbɛ falaye n bolo bila n k'i sɔn o ti maa ɲumanya ye dɛ n y'a f'i ɲɛna ko fɛn bɛ maaw bolo o t'u bolo o t'u bɔ i k'i jigi kɛ ala ye sɔgɔmada in na Mali Alizeri k'u ye jinin kɛ o koliji la yaasa min ye lafiya ni basigi dugudenw ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min mun nana ni nin waleya in ye nin waati laban in na falaye kalo 15 de ye nin ye Mali ni Alizeri k'u furugufurugulen don ɲɔgɔn kɔrɔ ko in daminɛna min ye Mali ale y'a yira sa san 2000 ale ni 24 ko bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔla Alizerikaw fɛ yen n'o bɛ tali kɛ bɛn ni kɛnɛya sinsin na Mali jamana kɔnɔ ko ale t'o la bi a t'o la sini min ye Général d'armée Asimi ye a n'a tɔw y'a yira sa ko min ye bɛnkan in ye janvier kalo san 2024 k'olu bɔra a kɔnɔ bi u t'a la sini Alizeri dun sen don ko anw ka kɛlɛ in na a fanba ye o ye banbanciwale kɛbaaw ninjuguyawale kɛbaaw maa minnu bɛ yen n'olu ko fɔ ka Mali bɔrɔtɔ k'a tila k'olu ka fan d'u ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donnen don Alizeri fɛ o kun sinsinnen don ni sɛbɛn min ye ka se ka o lawaleya min ye accord d'Alger ye falaye ale tun ye o ye Asimi ninnu ye ko fin ye u k'u t'a la bi u t'a la sini wa min ye sɛbɛn ye u tɛna jɛn o ye
fɛn filanan jumɛn ye Mali ni Algérie futini ɲɔgɔn kɔrɔ fala ye o kɛra avril kalo tɛmɛnen sango avril kalo ni o ye san 2025 avril kalo ye Mali pankuru dɔ de filɛ nin ye k'i mɔnɔbɔ Bamanchɔni ka wele kɛbɔ Mali ni Algérie dancɛ la k'a bɛ goni jigu ka waati min Algérie ye drone ni avion min don ni maa t'a kɔnɔ a y'a gosi ka taa bɔ ka bi Turkikaw kun t'a dɔn fala ye ja drone ni magara la yɔrɔ min na fɛn fɛn kɛra ale fana b'o bɛɛ mara a yɛrɛ kɔnɔ Algérie kɛlen ka drone gosi o kuma cayara kosɛbɛ o senfɛ sa min ye Algérikaw ye u y'u ka lasigiden wele Mali fana y'a ka lasigidenw wele dancɛw datugura ɲɔgɔn cɛ min ye pankuru ti don ɲɔgɔn fɛ yen a ko waati Mali ale ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ a yɛrɛ ni maa minnu bɛ jɛkulu kɔnɔna na n'o ye AES maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ Mali senkɔrɔma don nin waleya in na fala ye fɛn sabanan jumɛn bɛ n'o ye Algérie tɔɔrɔ kosɛbɛ o ye k'a fɔ nin waati laban in na AES ale sigira AES sigilen Mali Burkina Niger olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min Algérie y'a ye k'a fɔ n'ale ma farati ale ka seko n'a ka dɔnko ale bɛ min fɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ye ko ninnu y'ale kɔladenw n'a ka bololaminɛmɔgɔw ye k'o tɛna se ka sɔrɔ kuma tɛ ko Mali ɲɛmaaw ko in kun bɛ olu de bolo olu de kɛlen ka gɛrɛntɛn ta wa min ye AES ye a baaraw bɛ kɛ n'olu ka kuntilenna o y'a sɔrɔ Asimi bɛ kow ɲɛmaaya la fala ye Algérie nana ye k'a fɔ nin ko in nin tɛ ko ye o la sa min ye sɔnɔgɔya ye an ka na ni o ye nka a mana ten dɛ wulikajɔw kɛra cɛsiriw kɛra kumaɲɔgɔnyew kɛra min ye Tebun ale ni Cani ka ɲɔgɔnyew senfɛ a na kɛ kɛrɛfɛ kumaw la fala min tɛ fɔ maa ye kuma in nana bin o kɔnɔna na koyi karisa ne ko aw teri ye ninnu ye a ko de bɛ cogo di ninnu wa olu ka ko man gɛlɛ koyi u ko k'u to yen u yɛrɛ b'u ka jamana mara cogo min na a k'aw sen b'o la pewu a k'u to yen k'u ka ko ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye wa u yɛrɛ ka fɛn o fɛn bɛ yen n'u ka fɛɛrɛ n'u ka dabaliw ye a k'aw sen bɔ o la anw n'u bɛ jɛ la u bɛ ka anw lafiya bi u bɛ k'an lafiya sini wa min ye Cani ye a y'a yira fana k'a fɔ Mali ale tɛ se ka min ye jamana foyi bila o sanfɛ ka kɛ ni baara minnu waleya minnu sigira sen kan a kɔni waati a guwanna maa caman na sabula a y'a sɔrɔ Mali ni Algérie a bilennen don kaki maliden caman ta tora a kɔnɔ sabula min ye Niger jamanakuntigi ka taama in senfɛ maaw m'a faamu fala ye kɔsa in na min ye Irisilakaw ye olu wulila k'u jɔ ko in na koyi u y'a yira sa k'a fɔ aw jamana fila aw tɛ se ka kɛ fiyewu an na anw bɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw bɛ kari ɲɔgɔn na anw ka wolomasiri tabaw an ka minɛnw an ka kɛcogo an ka kɛlɛsiraw bɛɛ lajɛlen aw b'o bɛɛ gundo dɔn na aw karila ɲɔgɔn na o tuma na anw b'a kɛ cogo di min ye Irisilakaw ye u nana ye k'a fɔ fɛɛrɛ jɔnjɔn min bɛ na dɛ an ka taa n'a ye sɔrɔ kunda dɛ Algérie ka funu kun yɛrɛ ye mun ye ale tɛ fɛ fiyewu jamana wɛrɛ ka na i sago kɛ Mali la k'ale to wa ale yɛrɛ bolo a ka jatew la min ye Mali ye min ka gɛlɛ ale ma Maliko la fala ye fangaw tɛ ba sigi fanga ma sigi bi sinikɛnɛ sinima ma maaw bɛ wuli o nɔfɛ wa min ye Mali yɛrɛ ye fana olu bolo Bamanchɔni ka wele kɛlɛli u tɛ se o la a mana kɛ cogo o cogo ni u ma farati u bɛna don ale Algérie fɛ yen o la sa ɲɛfɔli kɛra Algérie ye i sigi k'a filɛ don nataw la n'u bɛ se n'u tɛ se i bɛna n'a ye degun min n'u y'o sɔrɔ n'u bɛna se k'o kunbɛn n'u tɛna se k'o kunbɛn i bɛna a ye o kuma ɲɔgɔnyew tora senna fala ye jamana fila bɛɛ lajɛlen y'i kuru a ta kan waati ni waati min ye Algérie ye ale bɛ bɔ ka kumaw fɔ Mali ma jɛrɛbaw kɛnɛ kan Abdoulaye Diop n'a ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na jamanaw tɛ sira ɲɛnabɔli ta la a fana bɛ taa sara kɛ min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na ya kibaruya dilaw ka taa fara hakili jagabɔkɛlaw kan nka maa bɛɛ lajɛlen bɛnna min ka fala ye ko ni jamana fila tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to han i y'a ta cogo o cogo Maliyɛn min bɛ bi n'o bɛ Algérie jamana kan a ka ca ni maa 100,000 ye fala ye Algérie ka min fana bɛ Mali kɔnɔ yan a ka ca ni maa 100,000 ye wa min ye kalo o kalo Algérie bɛ se ka sefa wari miliyɔn 600 fo ka taa se 700 ma a b'o de sɔrɔ a ka minɛnw nali n'a ka pankuru nali ni sirabaw nali dumuni ni fɛn minnu bɛ don Mali kɔnɔ maliden minnu fana bɛ Algérie n'olu tigɛra ka bɔ Algérie la k'u tɛ se ka na u ka janajaw kɛ u tɛ se ka na u ka jamanaw lajɛ u tɛ se ka b'u ka na u ka denbayaw lajɛ cɛ bɛ yan fɛ muso bɛ yan ko nin bɛɛ lajɛlen tun kɛra ko gɛlɛnw ye min ye baabu yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya kɔsa in na o ye Bamanchɔni ka wale kɛbagaw ka wulikajɔ laban in ye wulikajɔ min kɛra ANEFIS o na kɛ o ye Algérie sɛbɛkɔrɔ jigi tigɛ ka kɛ ni waleya ninnu ye nka o y'a sɔrɔ min ye Sergei Lavrov ye ale fana ni AES jamanaw ni jamana cɛsirila ɲɛmɔgɔ minisiriw bɛ kumana Nizɛrikaw fɛ yen baabu in nana bɔ ka bin ko fala ye ko minisiriw ye datugu ɲɔgɔn la ko anw tɔw ka bɔ fɛn bɛ fɔ kunnafonidilaw ɲɛna koyi u bɛ bɔ ka na min fɔ an nana balimaya ni sindiya sira la komi aw yɛrɛ b'a dɔn an ka jamanaw ka di kɔrɔlen an nana o de sira la nka mun yɛrɛ ye ko kun ye o tɛ fɔ kunnafonidilaw ye fiyewu fala ye fo n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ni maa ye baro kɛ
ma la jɔ n'o donna ko in kɛnɛ kɔnɔna na Mali ni Algérie k'u kɛlen ka ji kɛ ɲɔgɔn na bi ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ bi fala ye k'a sɔrɔ ma yɔrɔ bɛna kɛ mun ye o ye kɔni ye bɛɛ ɲɛ bɛ min na pankuru olu bɛna tɛmɛ lasigidenw bɛna segin nka ko ɲininkali min bɛ bɛɛ ni kelenya baara bɛna kɛ cogo di lakana bɛna kɛ cogo di Mali jamana yɛrɛ ka frontière a dancɛ min ka jan ni jamana bɛɛ lajɛlen cɛ o bɛ Algérie ani Algérie de ni ɲɔgɔn cɛ o lakana ko bɛna kɛ cogo di kuma jumɛn bɛna ko o la Irisilakaw ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o la ko don nataw ni waati nataw ni waleya minnu bɛna sigi sen kan ko dɔrɔn de bɛ se ka jaabili kɛ ko nka bi fan fila bɛɛ lajɛlen kan ka fɔ tare tare n'o y'a sɔrɔ maa min ta tɛ ko wɛrɛ ye nka ko Algérie ye Algérie ye dɛ ko maliyɛnw k'o t'u hakili la fala ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Jean-Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko Mali a n'a jɛɲɔgɔnw wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka se sɔrɔ Mali fantan ani naani na o baara hukumu kɔnɔna na k'u ye Bamakɔ ni ka wale kɛbaaw Jini Maw ani FLA ko u y'u jɛ minɛ k'a fɔ ko nin waati na u taara n'u dagatugu ni Agɛlɔ ko ale masuruna na min ye pick-up caman ye armée ye o jɔlen kunun ko tile kɔnɔna na Agɛlɔ fanfɛla la gosiliw kɔni kɛra gosili minnu ye sanga sen sɔrɔ kosɛbɛ laɲini tun minnu ye u y'olu sɔrɔ nka jaabi min sɔrɔla la sa armée y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ k'o kimɛli kɛ ko ni Ala sɔnna o jaabi na da maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan wolomasiri tabaw ka cɛsiri n'u ka timinadiya n'u ka bolodi ɲɔgɔn ma Mali fantan ani naani ko dɔ de bɛna fara a kan don o don yaasa maanifinw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na u ka wulikajɔ yɛrɛ belebeleba ye min ye o ye sa nin waati laban ninnu na jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka ni lafiya ka se k'u ka baaraw kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na nka min ye Jean-Élisée Daw ye a ko ko an bɛɛ lajɛlen k'an janto an yɛrɛ la an ka kɛ maa sɔmin janyalenw ye wa min ye magwan ye an ka o kɛ waati o waati n'an ye fɛn ɲama min faamuya sabula armée fɔlɔ k'o ye anw dugudenw ye u ka fara olu ka se n'u ka wulikajɔ ka yaasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya halisa ANEFIS mara la fala ye min ye Irisilakaw ka wolomasiri tabaw ni gaca maaw ni MSA ni Mali sɔrɔsiw ye munumunu salo dugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ka taa yɔrɔw lajɛ kow bɛ cogo di o munumunu salo senfɛ sa o kɔni taara ye mɔbiliw caman olu dɔw karilen don olu tiɲɛnen don a na kɛ dogo wo belebeleba dɔ fana tun bɛ yen kuranɛ o taara ye yen piselew fana yera a ko senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko a yɔrɔ ninnu caman na joli kɔni de surulen don joli kɛnɛ jalen don kaki dugukolo la ko b'a yira sa k'a fɔ maa minnu kɔni ye wulikajɔ ninnu kɛ fala ye a na kɛ garde corps y'u ni di ɲɛma olu ka duuru don fiɲɛ na ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na sabula ko min ye Bilal Akserif ka garde corps kɔni binna yɔrɔ min ale ni kɛlɛkɛminɛn minnu tora olu de tiɲɛnen filɛ nin ye u tun bɛ wo minnu kɔnɔna na n'u tun kɛlen don k'u dogo turutu minnu na o de yɔrɔw filɛ nin ye min ye sɔrɔsiw ye ko k'u ka wulikajɔ fana senfɛ u ye minɛn caman ye nka u kɔni danganiyara min kan o ye k'a fɔ nasijiw ni kuranɛw kɔni u y'olu caman fana sɔrɔ yɔrɔw la ye minnu bɛ yen i b'a yira sa k'a fɔ ko min ye kitabu ko ninnu ko o bɔra o b'u bolo u b'a kalan sa wa u t'a kalan sa wa olu kɔni y'u sɔrɔ cogo min na o tɛ se ka o danganamaya fo ni maa minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan nka u y'a yira sa ko wulikajɔ ni cɛsiri ale na to senna sa yaasa min ye ANEFIS n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na maaw k'u ka baara kɛ wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen Burkina Faso min ye AES kɛlɛkɛcɛw ye
olu ye sɛbɛn jɔnjɔn sɔrɔ sariya kota na sira fɛ min b'a yira sa k'u ka wolomasiri taba bɛ se ka baara kɛ cogo min na kabini juma tɛmɛnen lajɛ bɛ senna burukinakaw olu fɛ yen lajɛ min ye fɛɛrɛ lajɛ ye min bɛ se k'a yira cogo min na sa wolomasiri taba minnu Mali Burukina Niger u ka kow ka sinsin ka se ka dɔ fara a kan bɛn kɛra fɛn minnu na sariya kota na sira fɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ni kɛlɛkɛcɛw ye u y'o baara kɛ Général Sélestin Sempore ni ale ye burukinakaw ka jamana minisiri ye minisiri min bɛ u ka wolomasiri taba kunna ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan Burukina ka ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo lajɛ in ɲɛmaaya fana tun bɛ ale bolo sabula Burukina bilama ale de bɛ AES kunna Mali nagakɔrɔ minisiri min bɛ yen n'o bɛ jamanakuntigi nagakɔrɔ minisiriw ka wolomasiri taba ka minisiriya la n'o o ye Baro kɛlɛtigi ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan général de division Umaru Baro Jara min ye Niger olu ka Modi Saliu n'o y'u ka jamana wolomasiri taba ka minisiri ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan baabu nana bɔ ka bisa an ye sɛbɛn mun ci jamana ɲɛmaaw ma u ye bɛnkan di ka yamaruya di k'an ka baara kɛ ni a ye sigana minnu bɛ a la u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ a la falen minnu bɛ na sira fɛ sa olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ anw yɛrɛ tun jɔrɔna minnu kɛ sa u sɔnna a caman ma ko baara bɛ se ka kɛ ten min ye ɲɛmaaw ye olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa Ibrahim Traoré ale y'u bisimila k'a da yir'u la k'a fɔ sa ko baara kan ka taa sira mun fɛ baaraba minnu kɛra bi u ka dɔ fara a kan yanni sɛbɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka koloso i bɛ ko k'u ka baara daminɛ kɔnɔni t'a la tuguni dɛ wulikajɔ ni cɛsiri fan 14 bɛɛ lajɛlen k'u k'a sanalama yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na kuma tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw olu ka bɔ joona baara in kuncɛli hukumu kɔnɔna na sa n'Ala sɔnna a ma sɛbɛn min sɔrɔla a la a na tila jamana saba in wolomasiri taba ni ɲɔgɔn cɛ baara ka se ka kɛ kɛlɛkɛcɛw fana ka ɲɛmaa n'o o ye Makan Général de brigade Makan Alassane Jara ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ k'a ye Burkina Faso kaw olu fɛ yen an bɛ segin ka na so an bɛ taa Tɔnbɔkutu kaw fɛ yen Tɔnbɔkutu n'o o ye an ka kɛlɛkɛcɛw gendarme olu ka marabolo 7 ye dugukolo ko hukumu kɔnɔna na olu ye yɔrɔ sɔrɔ sa yɔrɔ min na u bɛ se k'u ka ɲɛnajɛw kɛ yɔrɔ min na défilé bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na kalan bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na n'o a bɛ fɔ o ma sa ko place d'armes in kɔni u y'o dilan k'o ɲɛ kosɛbɛ Tɔnbɔkutu dugu yɛrɛ kɔnɔna na yaasa ni gendarme ka ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ yen n'u ka kalan fɛn fɛn bɛ yen n'u ka lakɔlɔsili fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yen ko in ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa contrôleur principal de police Bakun Kante ale yɛrɛ ye Tumutu o gouverneur ye min ye marabolo ɲɛmaa ka taa ɲɛsin wolomasiri taba ka bolofara min bɛ yen n'o ye 4nan ye n'a sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukolo ko hukumu kɔnɔna na colonel Seydou Bassirou Ɲaganu silencieux ale tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛmaa dankan n'o o ye Mohamed Cissé délégation spéciale ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ani wolomasiri taba ɲɛmaa fɛn bɛ Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna na ka taa fara maa mafalon bɛɛ lajɛlen kan ani tawuden taw baara in nana kurumokari nin bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna sefa wari miliyɔn 20 k'o de donna baara in na gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko a b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko sabula nin na kɛ fɛɛrɛ ɲɛnama ye sa yaasa min ye dugukolo ko ale ka ɲɛda kura sɔrɔ baaraw tɛmɛnen kɔfɛ maanifinw ka hakɛw dafalen kɔfɛ wolomasiri tabaw ka gun kan sisan yɔrɔw ka jɔ yɔrɔ minnu bɛ to sa o bɛ se ka kɛ ɲɛjɔ yɔrɔ ye wolomasiri tabaw bolo min ye Bakun ye a y'u wele sa yɔrɔ in ka se k'a minɛ ka ɲɛ a ka to ka to yɔrɔ ɲɛnamaya la i n'a fɔ a kura-kuranin dilen filɛ o ma cogo min na commandant militaire n'o o ye Seydou Bassirou Ɲaganu ye silencieux ale ye kuma ta a ko yɔrɔ min jɔlen filɛ nin ye ko fara jalan dɔrɔn tɛ han biriki jalan faralen tɛ ɲɔgɔn kan k'a kɛlen no fɛn ye fɛn min bɛ taasibila kɛ ka miiri kɛ k'a jira k'a fɔ ko don dɔ la maa dɔw ye baara kɛ u taatɔ u ye nin sigi sen kan k'a na ti sɔrɔdasi nataw ma tiɲɛ ye Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna na a ko fana ko nin yɔrɔ min dilannen filɛ nin ye ko baarakɛminɛn de don baarakɛminɛn min don yɛlɛma caman bɛ se ka k'a kɔnɔna na prise d'arme don cogo min na kalanw bɛ se ka kɛ yen maaw bɛ se ka wele fana ka lajɛw kɛ yen wa man dugudenw n'a ka d'olu ye fana olu fana bɛ se k'u ka lajɛw kɛ a kɛnɛ kan sabula kɛnɛ fɛrɛlen don a y'a yira sa k'a fɔ Falaye ko yanni bi cɛ ko Tɔnbɔkutu gendarmew sigiyɔrɔ ko cɛncɛn de tun kɛlen don k'a lakori ko nka ko bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ɲɛgɛn kuraw u y'olu jɔ min ye maa lafiya yɔrɔw ye olu fana jɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na sa ka yɛlɛma don ko la pewu min ye o baaraw ye olu kɛra gendarmew ka ɲɛmaa min bɛ Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔ lieutenant colonel Abdoulaye Faruk Kulubali ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min kɛlen filɛ nin ye ko o nana sɔrɔ minɛn kuraw fana dira u ma wulikajɔ ni cɛsiri jamana ɲɛmaaw fɛ don o don u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ko wa ko min ye cɛncɛn min kun kɛlen don k'olu lamini ko nin y'o ko nɔgɔyalen ye koyi ni Ala sɔnna a ma ko dɔwɛrɛw fana bɛna fara a kan don nataw kɔnɔna na a ko o y'u ka brigade territoriale bɛ Direkaw fɛ k'u bɛna o dilan ka yelen kɛ o la ka taa fara min ye ɲɛgɛnw ye k'o dilan o kɔnɔna na état major yɛrɛ fana u bɛna ɲɛgɛn kura wɛrɛw fara o kan tuguni ka se ka basigi ni lafiya la na cogo min na gendarme
i mana don kɔnɛ in kɔnɔ ne k'a dɔn sa k'a fɔ ko min ye baara min kɛra nka k'a b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ Falaye k'u hakili to u ka musaka ko la sabula ni musaka ninnu bɔli kan ka teliya baaraw ka teliya sabula olu fana mago bɛ yɔrɔw la yɔrɔ min b'a to u bɛ se ka k'u lafiya yɔrɔw ye waati nataw olu kɔnɔna na k'a b'a to fana min ye cɛdenw ye u marali n'u baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya bonya ni karama ani sariya olu labatoli hukumu kɔnɔna na baabu in kun cɛla ni fɛn tigɛli riban tigɛli ye ka kɛnɛ bila sa maaw ka se ka don ka a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔnaw lajɛ n'an bɔra Tumutu an bɛna Bamako an bɛ taa min ye Jeni kɔnɔna na 34e bataillon olu ye fanfare n'a bɛ fɔ ma ko bataillon de musique des armées o bɔko 6nan minnu donna kabini san 2023 olu ka kalankuncɛ tun bɛ sen na kalankuncɛ in kɛra juma tɛmɛnen min ye bataillon musique de l'armée ale yɛrɛ jabala la maa minnu tun bɛ kɛnɛ ka sa o ye AT maaw ka ɲɛmaa ye n'o ye colonel Bakari Jara ye wolomasiri taba ɲɛmaa fana caman tun bɛ ko in kɛnɛ kan a yɛrɛ se k'a fɔ maa minnu bɛ sa n'olu ye fanfare baara kɛ nin waati in kɔnɔna na maa 153 o de ye kalan in kɛ muso tun ye 41 ye a la a bɛɛ lajɛlen ye buuru fiyɛ kala kɛ cogo min Falaye k'u ye marifaci fana kala kɛ han marifaci ko yɛrɛ de ye waati jan ta sabula anw bɛna dɔrɔn an b'a fɔ ko min fanfare an bɛ taa don la o ka nɔgɔn k'o t'a la tuguni dɛ i b'i labɛn de k'a dɔn n'i donna fanfare fana kɔnɔ i bɛ mugu ci cogo min i b'i yɛrɛ lakana cogo min i bɛ se ka mɔgɔw lakana cogo min ko o de fɛɛrɛw sigira sen yaasa u yɛrɛ ka se ka kɛ tuma o tuma ni maa mago jɔr'u la u ka se ka wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ ye fɔlɔ u ka se ka wuli ka jɔ kɛ jamana fana ye o de la sa dɔnkili kɛrɛfɛ dɔnkili kalan kɛrɛfɛ dɔnkili kumakanw kɛrɛfɛ u ye marifaw fana ɲɛ yira u la ɲɛsiri ka baara kɔngɔ minɛ minɔgɔ minɛ ka taa bila bukutu dɔ kɔnɔna na k'a fɔ k'aw ka segin ka na Bamako aw ɲɛ sirilen Falaye ka marifa d'aw ma aw ɲɛ sirilen aw ka a sigi sen aw ka a bɛɛ lajɛlen sogolo k'u ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ min ye fanfare yɛrɛ ɲɛmaa ye sa n'o ye lieutenant Jogo Sisogo ye a ko nin sen in kalan ni tɔw ta ma kɛ kelen dɛ ko tiɲɛ don laadala olu b'u sigi kilasi kɔnɔ i n'a fɔ kalandenw b'a kɛ cogo min ko sen ta u taara kɛnɛjɛ yɛrɛ ka so ka taa ka baara kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ja ko tulonkɛ t'a ko la tuguni a kɔni ye foli tanu ta ka ɲɛsin maaw ma maa 153 min ye nin baara in kɛ ani u ka karamɔgɔw ɲɛmaa minnu tun bɛ kɛnɛ ka k'olu fo u ka bataillon de musique maakɔrɔ minnu fana nana olu bɛɛ lajɛlen fo chef de bataillon fana n'o ye colonel Salifu Samake ale ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin baara in kɛcogo ɲuman na Jeni ale kɔnɔna na Falaye an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na CNT kɔnɔna na. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. CNT ale ka tile 90 baara n'o a bɛ fɔ ma ko session d'avril o kun cɛla juma tɛmɛnen baara in tile 90 ye min ye Maliki Jaw général de corps d'armée ale ka baabu kuncɛ la a ko k'u ye sariyakisɛ caman de sigi sen kan min b'a daminɛ marabolo olu kamabɔli ko ta na sira la min ye mara kamabɔli yɛrɛ ko ta na sira fɛ ka taa se fonctionnaire ka sɛbɛnw ma fɛɛrɛw fana sigira sen kan sa sanu ani dugujukɔrɔ nafaw olu bɛ se cogo min na ka don ba la k'o sariyaw sinsin kosɛbɛ a n'a labɛncogow ka taa se min ye kuran ni jiko o minisiri fana u y'o fana ɲininka kosɛbɛ baabu ninnu bɛɛ lajɛlen na sa farikolo ɲɛnajɛ minisiri fana nana ni sariya kura ye sariya kura min na to sa Mali farikolo ɲɛnajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen n'a bɛ fɔ o ma fédération
olu kan k'u ka sariyaw falen don nataw kɔnɔna na sabula min ye sariya min yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko fɔ an ka jamana kɔnɔ o yɛrɛ sariya suba o falenna ka ban baara caman bɛ yen Maliki Jaw ko u y'olu kɛ min ye CNT maaw ye sa u ye wulikajɔ fana kɛ ka kɛ ni san musaka ye n'o ye san wɛrɛ musaka baaraw bɛna kɛ to san 2027 u y'u ɲɛda o sɛbɛn fɔlɔ fana kan Maliki Jaw y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ taasi bila kɛnɛ in kan ka ɲɛsin maaw ma maa maa ye degun sɔrɔ avril kalo tile 25 janjo in senfɛ a y'a yira sa ko taasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma ani maa maa binna kɛlɛkɛcɛ fara min ye dugudenw kan ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya a ko Mali kɔni bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni min ye AES jamanaw fana u bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni maa minnu ngɔlen don k'u ɲɛ tana k'u ye k'u labɛn ko sabula min ye AES kɛlɛkɛcɛw ye ale ni sɔrɔdasi minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ na k'u bɛɛ lajɛlen labɛnnen don fo min ye lafiya ni basigi u ka dugudenw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na Maliki Jaw ye foli ta ni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ani gouvernement u ka wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min Falaye ko session nata ye ko kimɛli bɛ k'a la han n'o ma kɛ a ti ɲɛ sɛbɛn dili tɛ o sɛbɛn lawaleyali f'u ka kɔmasegi kɛ o de fana kan parce que nin ye kuma ye papier minnu bɛ ta ka di i n'a fɔ kɔrɔlen an tun b'a ye cogo min u nana maa 127 i bolo kɔrɔta aw sɔnna o taara même a wolola mun na a bɛ ka mun yɛlɛma n'o ma don a la dɔrɔn nafa foyi tɛ sɛbɛn ninnu tali la an bɛ dugawu kɛ min ye session budgétaire ye n'o bɛna na daminɛ octobre kalo nata in na Ala ka o yira na olu kɔni taalen n'o sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la fɔlɔ nka yan'u ka na gouvernement fana bɛ se ka sariyaw ta n'a yɛrɛ ye sabula o yamaruya sɛbɛn dɔrɔn n'o ye ordonnance ye dunan b'an fɛ yan Falaye min ye farafinna keleya tɔnba commission ɲɛmaa n'o o ye Mahmoud Ali Youssef ye ale nana kunungo a kunbɛra maa min fɛ sa o kɛra Ablaye Diop ye Bamako pankuru jugu kɛnɛ na maa kofɔlen nana sa bolodi ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ cogo min na a ka jɛkulu n'o ye farafinna ka keleya tɔnba ye ale ni Mali o bɛ se ka sinsin cogo min ye tile fila baara don bi ani sini ministre a y'a yira sa k'a fɔ ko maa ma falen ani jamanakuntigi bɛna na ɲɔgɔn ye nka yan'o cɛ olu yɛrɛ n'a kan ka sigi ka kuma min bɛ tali kɛ Mali ka kuntilan ni Mali ka taabolo la Union africaine yɛrɛ ka fɛlaw ye minnu ye olu bɛɛ lajɛlen baaraw bɛna na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuluba faama sigiyɔrɔ la ale ni Ablaye Diop ka ministre so o kɔnɔna na sabula Asimi ale kan ka a bisimila bi tile in ale kɔnɔna na min ye jɛkulu min sigilen don an fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko T-Sahélien jɛkulu bɛ bɛn ni kelenya ko fɔ an ka jamanaw kɔnɔna na baaraw u kun y'olu daminɛ Nigerkaw fɛ yen Tamagarankaw u taara olu fɛ olu yɛrɛ jɔnjɔnba di min ye Aissata Bundi ma ale min kɛlen don ka nin ko in bɛɛ lajɛlen hakilila sigi sen kan yanni Burkina ta cɛ sa u nana zole da Mali la ka T-Sahélien sigi ka ɲɛfɔli kɛ baabu kɛnɛ ka Keba Jalo tun bɛ ale maa dɔw kumakan ta an ka jɛ ka olu lamɛn. Vraiment an nana espace T la TT k'a fɔ aw b'aw sigi T dɔrɔn mini na an bɛ problème caman résoudre a kɔnɔ surtout bi bɛn thème kun ye mun ye an ka bɛn ni keleya ni fɛn sabati an ka sigida la pour que an bɛ problème guerre min kɔnɔ terrorisme min kɔnɔ a bɛ se ka ban cogo min na vraiment nin kɛra fɛnba ye ne bolo a diyara n ye an bɛ son excellence honorable Acheta sa majesté an b'ale fo vraiment a nana ne ni hakilina min ka a jukɔrɔma tinti a la la coordination est à côté de lui à tout moment. Ne fɛ AES nin créera walasa gɛlɛya mun b'an kan Mali ni Burkina ni Niger gɛlɛya kelen de don n'o ye k'a fɔ terrorisme baara min bɛ sen na k'o kɛlɛ a baara ma nɔgɔn donc a bɛ Mali ni Burkina ni Niger kan cogo min na aw ɲɛ b'a la a tɛ an kɛrɛfɛ jamana si kan ten wa nin fana n'an bɛ jɛ k'o baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kuma ni hakilina kelen ye an ka kuma kelen fɔ an ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ donc a bɛ a kɛ fanga bɛ don an na barika bɛ don an na gɛlɛya min b'an kan an bɛ se k'o kɛlɛ ka ɲa k'o wuli ka bɔ an kan Mali ni Niger ni Burkina an bɛ fa la an bɛ ba la anw de ye kelen ye an ye kelen ye sira caman fɛ k'a fɔ an ni tɔw tɛ kelen o tɛ dɛ mais ni kobilen dara aw tɛgɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ aw ka kelenya tɔ sinsin donc o baara de don donc k'a bɛ se ka kɛ cogo jumɛn sariya sira fɛ an bɛna lajɛ a kuma fɔra ne ka kuma tɛ mais ko ka se ka sariya so dɔ dilan an yɛrɛ ye min bɛ se ka an ka sariya ko dɔw baara kɛ Mali ni Niger ni Burkina bɛ se ka jɛ o la
mais n'i ko mɔgɔw ka kɛ kelen ye fana donc sariya dɔw bɛ se ka ta fana walasa ka kɛ n'i bɛ Mali la n'i bɛ Niger ou bien n'i bɛ Burkina i tɛ se ka kɛ dunan ye donc o fana baaraw bɛ sen na donc an b'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi walasa an ka kɛ kelen ye an ka se ka gɛlɛya mun b'an kan k'u wuli hali bi. bi an bɛ hukumu mun kɔnɔna la o de ye an bɛ se ka fɔ farafindenw ka bɛn ni kelenya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa an bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye. Farafinna kungo o ye an bɛɛ lajɛlen kungo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ta k'a jateminɛ bi jamana 3 min y'a décidé k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye Mali, Niger, Burkina ye baara min don a ka gɛlɛn kojugu donc anw seko ni dɔnko baarakɛlaw anw bɛ i n'a fɔ dungarew. Dungare ye min ye maa bi jɔ o de la k'i yɛrɛ ye donc a ka kan anw fɛnɛ kan an jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ yaasa ni jamanadenw ninnu bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni maa 3 ye fɛn daminɛ a ka ca Ala fɛ ni o ɲɛna maa tɔw na fara anw kan donc ni anw ko an b'a baara kɛ a tɛ taa fo an ka bolo di ɲɔgɔn ma donc bi ne yɛrɛ sɔrɔ a hukumu kɔnɔna la ka se ka na ka masala ka hakilina falen kɛ k'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko bolongeden kelen tɛ se ka bɛlɛ ta anw farafindenw n'an ma min kɛ an kungo la maa wɛrɛ tɛ an dɛmɛ ka an kungo kɛ an yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden dɔnnen bɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ de maliden dɔnnen bɛ ni mɔgɔ ladon de ye farafinna yɛrɛ binakun kan Mali labɛnnen don ka hali kariya k'a ka dugukolo fan dɔ di min bɛ se ka kɛ sababu ye farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye an bɛnbaw ka tabiya ye o y'an masaw ni an ka kɔrɔlen donc k'an yɛrɛ sɔrɔ hukumu kɔnɔna la bi ka se ka dakuru ɲɛ dama dama fo la o ye nisɔndiyaba de ye ne bolo. AES nana cogoya min na donc ne ye sigi ka miiri n ko ne bɛ se ka en tant que association ɲɛmɔgɔ ye ne fana bɛ se ka mun kɛ pour que ka n seko kɛ AES kɔnɔna la en tant que association donc n ye n tiyo de la miiriya nana na ka sécurité sahélien an ka projet kun don o ye pause sahélienne ye mais an y'a kɛ kalima kɛ sécurité sahélien ye pour que an ka taa an ka wuli an ka taa Nigérikaw fɛ yen ka taa an sɔgɛrɛw la u dɔn ka population dɔn ka bɔ yen k'an bɛ taa Burkina Faso ala ka taa olu fana k'a ɲini k'u dɔn ala ka sɔrɔ ka segin ka na Mali la ka kun cɛ ye donc o kɔnɔna la sa ne n'u kumalen u ye an ka sécurité ni baro ni k'a bila u ka égide kɔnɔ u ka bonya kɔnɔ c'est ça voilà donc o kɔnɔna la an taara Niger vraiment an ye bonya ni karama sɔrɔ yen et o kɔnɔna la vraiment an ni sultana mɔgɔw bɛɛ o kɔfɛ an taara activité wɛrɛ kɛ yen maintenant que AES bɛ yen pour moi an bɛɛ de ta ye sultana ye voilà donc o cɛsiri kɔnɔ ani an ye activité minnu kɛ sultana yɛrɛ ko ko sa majesté El Hadj Abubakar Sanda Umaru o ye élevé k'an kɛ a denmuso ye n'o ye Mariama ye Mariama du sultanat du Damagaram. n'an bɔra te saheliyen kɛnɛ kan an bɛna min ye an ka togodaw n'an ka marabolo olu kɛnɛ kibaruyaw la yɔrɔ sokaw fɛ sanji ye nali min kɛ ani sanji bɛ ka nali min kɛ o bɛ ka fisa olu ma kosɛbɛ u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ nin nana kɛ sababu ɲuman ye yaasa olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ sabula o kun ɲɛ mɛnna sira la marabolo fana caman na i n'a fɔ Koro barajikaw fɛ Sikaso ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ olu musow fana kun y'u ka nɔgɔw don nin waati na bɛɛ lajɛlen bɛ ka ji sɔrɔ cogo min o kɛlen don nisɔndiyaba ye kosɛbɛ an ka marabolo caman kɔnɔna na ko ka dugawu kɛ sanji halisa ala ka ale taa ɲɛ nka sanji ko ta na sira la sa météo maaw k'an ka hakili to an yɛrɛ la san minnu bɛna ale fiɲɛw b'u kɔrɔ maaw k'u hakili t'u la fala in y'a f'i ɲɛna cogo min na 13e arrondissement maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ anw yɛrɛ ka sigida kɔnɔna na u y'a yira sa ko kununko surɔ muso dɔ fala ye ale cɛ e ko cɛ ma bɔ ko fila kɛ su kɔnɔ wa ja muso sigilen don k'ale kɔnɔ ni bese muso in kɔni a minɛna an ka kibaruya sɔrɔlenw na a minɛna nin waati la nka cɛ su o de yera kununko kabini 15 heures waati fo ka taa se 20 heures ma sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw tun bɛ sen na yɔrɔ kɔni fara jama la tewu sabula bɛɛ dabali banna k'an ma maɲini dɔɔni nin ye ko de filɛ nin ye 13e kɔni min a ko kɛra n'ala sɔnna ma an na tila ka se sɔgɔmada in na ka taa ko tɔ sɛgɛsɛgɛ kelen wɛrɛ fana bɛ yen marifa de yera o bolo o kun kɛlen ka marifa minɛ k'a sigi k'a cɛ kɔnɔ fala ye nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra kununko 13e maaw fɛ min ye kɔnpol Modibo Ka Jara n'a ka cɛdenw ye a sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na n'ala sɔnna ma an yɛrɛ na se sɔgɔmada in na
k'an bolo da ko tɔ ka faamuya bɛ se ka k'a la cogo min na kɛrisiyanikaw u dusu kasilen no fala ye ka sabuya kɛ mun ye maa dɔw bɛ yen olu ka jibɔndo n'o bɛ kɛ n'o ye sato ye u ka duguden minnu bɛ yen n'olu ye fasoden ɲumanw ye u y'u wolo don u jufa kɔnɔ ka jibɔndo min dilan u ye n'a pano solaire dɔ de filɛ nin ye ka taa o bɛɛ lajɛlen suwa kalo tile 21 kɛrisiyanikaw usubiyanakaw u dusu kasilen kɔni de a ye sa ka fɔ ko min ye u ka pano solaire 10 a kɔni bɛɛ lajɛlen sɔgɔra k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a halaki nin tɛna na se ka baara kɛ tuguni ka se ka ɲɛ i n'a fɔ u sago k'a sɔrɔ min ye sato in ye a kun sara kosɛbɛ dugudenw ma a kun y'u lafiya kosɛbɛ u ka nakɔko ta na sira fɛ u ka duguden minnu bɛ kɔ ka sa olu de kɔni bɛ Europe ninnu na olu de ye musaka di yaasa nin bɛ se ka jɔ cogo min na nka nin waati in kɔni na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ dugawu kɛ sa yaasa nin waleya cɛjugu ninnu u tigiw bɛ se ka ɲini cogo min na ka kɔn cogo min na jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don nin ko in kunna sa n'o ye Abibu Sisoko n'a ka danga ye maire olu bɛɛ lajɛlen ani Tomorakaw olu ye ko in ɲɛfɔ olu bɛɛ lajɛlen ye wa u nana kɛnɛ fana ka na ko lajɛ waleya in ale kɛra cogo min na u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ye moto n'aw ye yɔrɔ in na baara cɛjugu in kɛbaa u kɔni ye moto ta sa ka duuru don fiɲɛ na ka taa Usubiyanka u y'a yira sa k'a fɔ ko o fanfɛla ninnu fɛ n'o ye dugu kɔnɔna ye minɛn minnu tiɲɛna sa u y'a yira sa ko dugudenw kɔni kamana gannen don bi u kɔni ka baaraw bɛɛ lajɛlen nin y'o jɔlen ye u b'a fɛ sa sariya tigilamɔgɔw ka baara kɛ yaasa nin ko in bɛ se ka da ɲɛnamaya cogo min na Gundamukaw fɛ yen maa min ye bɛɛ da baki la ɲina a bɛ bɔ olu de fɛ yen kamalani a tɔgɔ Ibrahim Badu ale de kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye 18 buruburu 18 mugan sanfɛ o la sa kabini a don dugusajɛ min y'u ka directeur de académie maaw ye ka taa se gouverneur ka maaw ma olu wulila ka taa Gundam dugu kɔnɔ maa kofɔlen ka taa bonyamasegin kɛ a ye kapu ɲɛma ka taa fara u ka académie directeur kan sa olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye bonya di kamalani ma n'o ye cadeau caman ye yaasa a bɛ se cogo min na sa a bɛ se ka yɛrɛ maloba dɛmɛ n'o ye yanni jamana ta ka d'a ma sabula a kan ka na Bamako fala ye premier national ale ni ministre kan ka ɲɔgɔn ye ɲinan ta ye musomaya la han o bagiko hukumu kɔnɔna na min ye Numujɔn Togola ye ale ka baki kɔni ale y'o sɔrɔ k'a si to san 72 la a y'a yira sa k'a fɔ ko ale ye ɲɔgɔndan caman kɛ nka baki kun t'a bolo wa ko k'a yira denmisɛnninlakaw la fana ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri u k'o fara u bolodala yaasa cogo min na kalan kɔni u kana sara a la fiyewu ko ale ka baki ɲini kun ye o ye Kayikaw fɛ yen min ye Alaji Ɲani ye Alaji Ɲani bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Kayi tele o tigi de ale ani arajo Kayi olu bɛɛ lajɛlen bɛ ale de ka mara kɔnɔna na nin waati in na kamaleni a kɔni ye i cɛsiri kunnafonidiko ta na sira fɛ fo ka nɔbɔ sabula min ye arajo ni tele ni bɔlɔlɔ siraw ye a y'o baaraw kɛ fo ka se a dan na sisan sa boloma yɛlɛma a y'o de ta ka restaurant ale ni boulangerie ni pâtisserie k'olu sigi sen kan Kayikaw bɛ se ka lafiya cogo min waleya in sa yaasa ka se k'a ɲɛfɔ min ye arajo Mali 2 olu kɔni sera a ma sa yaasa ka se k'a ka tɛmɛ sira a n'a ye baara ninnu kɛ cogo min na n'a ka fasoden ɲumanya waleya ninnu k'a daminɛ arajo baara la ekɔlidenya la fo ka na se bi na kɛnyɛrɛye tigilama a bɛ k'o sira fana ta Kayikaw fɛ yen misali min don yaasa denmisɛnw bɛ se k'a nɔbɔ cogo min na ka se ka kɛ ale ɲɔgɔnna ye waleɲumandɔn sigi o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kangabakaw fɛ yen Samaya Malamini ale kanubaga n'a lafasaba olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛrɛ belebeleba kɛ ka waleɲumandɔn kɛ a ye kɛnɛ in sigira IFM kuru kɔnɔna na baabu ninnu kununko an y'olu yira la an bɛ taa fan fɛ falen an bɛ sɔrɔ ka na min ye jamana kɔkan kibaruya olu la. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka Senegalikaw fɛ Thiès tribunali ale maa 3 bila ka taa kaso la maa 3 min bilara ka taa kaso la sa u kan ka kalo 1 kaso datugulen u kan ka o de kɛ ani sefa wari 10,000 ka o sara maa kofɔlen ninnu sa k'u kɔni ye dɔ kɔni ni dɔ de ka cɛnimusoya bolo ta sa k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ waleya in kɛra bɛɛ lajɛlen ye a ye o la sa kiiri tigɛlen kɔfɛ kiiritigɛlaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni kan ka min ye sefa wari 10,000 de sara ani kalo 1 kaso Senegalikaw olu fɛ yen
Nigeria kaw fe FMI ma ya yira saka ko Nigeria bi ko soro ko geleya o de ka to dadu mun fo ma geleya o de ka do fara fana fantaya ni kele ka Nigeria ko nana abana ta Nigeria kaw du ya yira saka ko le wuli ka joni chesiri ka ya sa baski bi saka na to mina nga falai ko Nigeria kaw fe tiere la jamana famba ko ngabo ula ha ko de ka bingal misanu cha ka dugu ko nana Zambi jamana kuntigi danga ala ya ale kisi ka bɔ pankurun bin dɔ la n'o ye hélicoptère ye olu kun taara yɛrɛ kofɔ dɔ la sa u ka jamana marabolo dɔ kɔnɔna na ni ale kisira maa 7 tɔ min kɔni b'a nɔfɛ sa olu kɔni joginna pankurun yɛrɛ u ka ko bɛ ka lajɛ sa ka to k'a dɔn maa minnu kɔni joginna sa olu ta ka na n'olu ye u ka faaba ale kɔnɔna na Zambikaw bɛ wuli ka jɔ la sariya suma bɛ se ka falen cogo min na yaasa jamanakuntigi ale bɛ se ka to a nɔ na cogo min na o baaraw de bɛ sen na Ebola République démocratique Congo kaw fɛ yen ko dɔ bɛ ka fara a kan maa 1759 bana in a yero de la maa 600 o de fatura ka kɛ ni juillet kalo tile 9 ye kimɛli laban u y'o kɛ farafinna ka keleyatɔnba ale y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛna wuli ka jɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa don min n'a y'o sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la min ye Mohamed Ali Youssef ye ale ye jamanaw wele halisa u ka dɔ fara dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kan faso ka baarakɛdabaw olu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri ko ta nasira fɛ marabolo ko ta nasira fɛ ani maaninfinw minɛ ka mɔgɔw bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na u y'a yira sa ko fɛɛrɛ min kɔni sigira sa a bɛna ka kɛ sigi sen kan fo ka se san 2063 o san ma n'o ye u ka agenda 2063 ye Espagne kaw fɛ tasuma ye jenini min kɛ maa 12 o de tora a la nka a yirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna sa min ye tasuma kɔni jiginna kosɛbɛ Andalus kaw fɛ yen min ye u ka maire ka dankan ye ale yɛrɛ bɔra ka kuma k'a yira sa k'a fɔ ko maa 1000 minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila sa k'olu yamaruyala u ka segin ka na o sigiyɔrɔ la États-Unis jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ni Iran kɔni y'a fɔ k'u b'ale de faa k'a bɛ Iran ko ban pewu ko ka bagabagali ta ka ɲɛsin k'u b'ale Trump faa wa ko ale kɔni bɛ Iran ko ban pewu ni waati in na jamana fila in fɔlen don ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ Detroit d'Hormuz ko ye fala n'aw ko kɛlɛ banna ka sɔrɔ kɛlɛ kun ma ɲɛnabɔ kɛlɛ ma ban dɛ bɛnkan sɛbɛn ko sɔrɔla aw ma Detroit d'Hormuz ko kuma fɔ k'o ban ta ye Amérique ka kɛlɛ kɛ kun ye pétrole de ko ye pétrole ka don a sagoya n'a dungɔ la o de kɛlɛ de bɛ yen n'o kɔni kuma ma kɛ kɔni k'a taara mamu k'a bila kɛlɛ ma ban dɛ Iran fana ko k'a labɛnnen don fala ye wa ko min ye drone ni a tɔw ye ko caman b'u bolo ni gosili kɔni taara ka ɲɛsin ma k'u bɛ se sew sera k'u fana b'o kɛ ka ɲɛsin États-Unis ma wa u y'a yira sa k'a fɔ ko Detroit d'Hormuz olu y'a fɔ cogo min a na kɛ ten cogo la wa u b'a datugu fo waati min na ni u sera ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma ko in ka sigi sen kelen kan o ye olu ka laɲini ye Qatar kaw ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya kununko n'o o bɛnna juillet kalo tile 12 ma olu ka masakɛ kɔrɔ n'o ye Attar Sheikh Ahmad Ben Khalifa ye Al Thani ye ko ala ale ka kalifa minɛ a la kununko maa kofɔlen sa ale ye Qatar mara k'a daminɛ san 1995 ka na se san 2013 ma k'a ka janajaw kan ka sigi sen kan Qatar kaw olu fɛ yen fala ye an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan IS Buguni ale y'a ka jɛrɛ kɛ n'o y'a ka assemblée générale ye assemblée générale senfɛ sa u ka tɔn ɲɛmaaba yɛrɛ fala ye k'ale ye walan sɛbɛn Isaka Jakite an ka jɛ k'a lamɛn a yɛrɛ da a ye min fɔ a ka walan sɛbɛn k'o kun kɔnɔna na 2022 ibi mandat daminɛ kuma ne ko n bɛ dan mana kelen de ma parce que Buguni mɔgɔ ka ca ni mɔgɔ dɔw kɛra président ye avant moi o mɔgɔw ka ca dɔw fana bɛ kɛ président ye après moi ne kelen tɛ Buguni ka den ye je me suis battu n sera ka min kɛ o de ye nin ye a ɲana o a ma ɲa o aw de bɛ se ka o lawaleya o apprécier ce n'est pas à moi d'apprécier donc ni o mandat kelen banna et que an bɛ nin situation modèle la moi je pense qu'il est temps de donner a place di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ kɛ na ISB ɲɛmɔgɔya la a kɛ dɔn ko jama bɛ Buguni mɔgɔ wɛrɛ bɛ Buguni min tɛ Isaka ye ne de remplacer o Soumanasi ye Sise remplacer Sise ye Sise remplacer Sise avant Sise santigi ninnu fonctionnaire caman kɛra ISB président ye donc pour vous dire que mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛna après Isaka mais bibi in na Isaka kɔni ka mandat banna et Isaka démissionné na Isaka ma démissionné wuli ka fɔra ka fɔ ka démissionné na dɛ Isaka ye réflexion de kɛ k'a fɔ n y'a fɔ n ka layidu n b'a timɛ fɛnɛ an yɛlɛnna o ne démissionné la an jiginna o ne démissionné la donc il faut que les gens le sachent ça c'est clair. Ayiwa fala ye an bɛ taa coupe du monde kɛnɛ kan Marocaw olu kɔni seginna ka t'u ka so
délégation bɔra Boston k'i kunda araba kan u kɔni kun sigilen n'u kunbɛli min a ma k'o ye jama m'u ɲɛfa coupe du monde yɛrɛ nin waati na sa bi min donna la o ye bi 261 a bɛ n'a fɔ bi 2 buruburu 7 o de donna ndolantan bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ yen n'olu ye carton sɔrɔ sa carton jaune kɛra 181 ye carton rouge o kɛra 13 ye ale yɛrɛ ka taa ni coupe du monde tɛmɛnen o ta ye min ye ko minnu bɛ yen sa ni maa bɛ se k'i ɲɛdɔn olu kan sa n'o ye koba ye o bɛ se ka kɛ sa i n'a fɔ bi minnu donna Allemagne fɛ ale ni Curaçao ka ndolantan na 71 arbitre fana olu fana bolo ma ja ko u ye carton di kosɛbɛ Kylian Mbappé ale kɔni ni Messi olu bɛ ɲɔgɔn na hali bi 8 bɛ olu bɛɛ lajɛlen bolo maaw sigilen don k'o ko lajɛ Jude Bellingham 6 b'ale fana bolo ale fana bɛ ko in a ko tɔ la halisa ballon-tan in na o la sa n'i ye quart de finale ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sa ko min ye Maroc kɔni ale dansira Faransi fɛ Angleterre ale ye wasa don Norvège la Argentine ale ye Suisse bati ninnu sa 4 olu de bɛna na demi-finale ta ni Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 19 waati Faransi ale ni Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinikɛnɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 fana Angleterre ale ni Argentine bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Afrique du Sud ndolantan min bɛ yen n'o ye Jaden Adams ye k'ale ale ka kalifa minɛ a la sibiri tɛmɛnen kalo tile 11 ka si to san 25 la maa kofɔlen Mamelodi Sundowns ndolantan don min ye coupe du monde ye a y'o fana ndolantanw bɛɛ lajɛlen kɛ Afrique du Sud fɛ Cap kaw fɛ sa k'u y'a sɔrɔ sa ko a kɔni su taara ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'o o ye dumunikɛyɔrɔ dɔ ye pour su k'olu ka ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan nin bɛ dan sigi bi sɔgɔmada in na kunnafoni min dira ma Ana Jara Fala Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman kan si ni kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'a ma Ala ka dɔgɔkun timɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔ la kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SARL nalen n'o kana wasa kɛ kiti min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo